Aw bisimila Hôtel Lafia la. Niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.
An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye mɛ kalo tile 30 san 2025 sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna na taa n'an ye yɔrɔ mun na o ye seliba ye. Mali kɔnɔ a kun fɔra ko a kɛra kalo tile 7 n'o ye tubabu kalo kura ye n'o ye juin ye. A fɔra sisan tuguni ko a kɛra tile 6 ye. An na ɲɛfɔli kɛ maa minnu ye waleya in yɛrɛ kɛ n'o ye commission maaw ye. U bɛna na ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Seliba surunyani na bingali misɛnninw bɛ ka caya siraw kan. Gawokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala sa k'a fɔ ko waleya in kɔni cɛ juguyara kosɛbɛ. Garabaliw k'olu yɛlɛma ka don an ka kare kɔnɔnaw la k'o tɛna se ka ɲɛ Bamakɔ, Kati ani Kulukoro. Gouverneur fila olu ye sɛbɛnbɔ k'a yira k'a fɔ ko waleya in ale kɔnnen don kosɛbɛ. Sɛnɛkɛla dɔ Masina mara la nin y'a kalo 5 ye ale arbitre min n'ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Koman Kulubali ale inspecteur des finances de ye. Sɔgɔmada in na an n'an gɔri k'ale sabula ale fana ye Coupe du Mali caman fiyɛ. Coupe du Mali a tako 64nan in a ko yamaruya bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ stade Divertiments la sini Lansara ale ma seli. Keba kunu baara dɔ kɛra Bamakɔ maakɔrɔw ka so ale kɔnɔna na. Baara in a sigira ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛya ko ale kunna. Baara in daminɛ na Keba kunu ko maa caman maaw tara, maa caman dabali banna, maa caman tora miiri la, maa caman tora k'i yɛrɛ filɛ. Maa caman y'a dɔn k'a fɔ ko ja fɛn caman bɛ fɔ ɲɛmaaw b'a caman kalama Keba. Ministre Assa Bajalo ko kunun ko min ye dɔ kɛra ten an ka jamana kɛnɛyasow la. Maaw olu bɛ taali min kɛ kɛnɛyasow la u minɛcogo jugu, u kunbɛcogo jugu, u tɔbɔtogo jugu, gɛlɛya minnu n'u b'a sɔrɔ. Baarakɛlaw yɛrɛ kɛlen don yɔrɔ min ye bi Keba anw ye nin fɔ yan a mɛnna. An ko an ka jamana ɲɛmaaw ma maa maa bɛ yen ko Ala ye jɔyɔrɔ dɔ kalifa i la. Keba kan'i sigi k'i ye ɲɛmaa ye wuli ka jɔ kɛ i ka taa fanw na i ka jateminɛli kɛ i k'a lajɛ mun ni mun de bɛ ka kɛ e yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ. Maa o maa n'i ye dutigi ye a jateminɛ mun bɛ k'i ka du kɔnɔ i ka du fana kɔnɔ i siso kɔnɔna o fana jateminɛ Keba. I k'i hakili to ko ɲɛmaaya a ko ka gɛlɛn. Assa Bajalo ko min ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna ye k'a tolilen don k'a kasa bɔra ko ale yɛrɛ sera a dan na sa kabini u b'a ɲini ka fɔcogo ɲuman k'a la Keba a kɛra balanŋɔɲɛ ye. A taara ka dan kɛ bi na ale dusu kasilen don Keba. Kɛnɛyasow a caman bɛ yen a maa dɔw u na waati baarakɛyɔrɔ la Keba o ye nɛgɛ kanɲɛ 10 ye. Kanɲɛ 10 n'o sera fana n'u sera baarakɛyɔrɔ la dɔw bɛ yen olu bɛ t'u sigi fɔlɔ k'u ka pariwariko ɲɛnabɔ, dɔw bɛ t'u sigi k'u ka darakadunko ɲɛnabɔ, dɔw yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ kana don an ka fɔlɔ dɛ n nana hali m'an labɛn. Keba nin n'an damantan maa dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ baarakɛyɔrɔ y'u ɲɛna fiyewu ni kalo sara waati cɛ. Nin ko damantan minnu bɛ yen ka taa fara maaw kunbɛcogo jugu kan, fura suɲɛ minnu bɛ yen, bingali minnu bɛ yen, namara minnu bɛ yen, maaw sɛgɛnnen min don bi kosɛbɛ. Minisiri ko dɔ kɛra dɛ Keba ko bi ta kɔ ko ale tɛna na i sigi tuguni ko sabula ko degun kɛra. Keba an ka bɔ o la an ka taa an ka Mali baarakɛyɔrɔ tɔw la. A ko de bɛ cogo di? Maa jumɛn bɛ yen ko nɛgɛ kanɲɛ 10 nɛgɛ kanɲɛ 8 baara wuli waati o b'o sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la. Maa jumɛn bɛ yen ko n'i taara baarakɛyɔrɔ la k'a bɛ se ka fɔ nin y'i jɔyɔrɔ ye nin y'i bɔyɔrɔ ye i nana min nɔfɛ a bɛ nin yɔrɔ in na. Bilasirali jumɛn bɛ kɛ? Maliyɛn mana degun a mana tɔɔrɔ a mana ɲani
abta kungo fo joni ye ko se ga nyene wo keba ni tara anga police so la abe kinyana ko ere nana kani yere di juguma afoka mani da keba ala nga kiri so maube mala puma tsaka kulu fere nga mamunu blaruka nyama ya la keba nebe jugulu de la ministry faso ka chakeda o kalfale no ila sigile no ka bureau kono mogo be na ali ala mata fe munu be ni warte bo ula warbe mina abela wani ya me oda keba ko baragaro la ko kalsaka ko ga gele o de ko nyere nyene bo bayi o de ko sinsin bayi o de sharia bato bayi bela jeleme alimi ga bulungani tamasere yi akuma chamana o sugu o de be maw lafia keba ga taw nga dokotro so la ni dona bi demsenu ubuta ku bla kerefe ko mo ma fi ka ti yere yele moto ka ina do ambe ka ko ni ne be sena isen karle idale itlobe puma munu me ore bi to fa ka ta fe tuguni ma munu be ulube laboli kenoke ka fo aita ya fe folo amina na yoro fura ulube tla ka fura ubela jele chega ke mo bana ba ka to ka fe ngonna na ka bela jele suye munu me yoro fura nge munu me la kolosili ke munu me gardi ke do be TikTok ula do be WhatsApp ula do sigilo no ku kodo afura ko bana ba ka to do be erfla walma erkele miniti bisaba ale ka fura ka nga dama akanga yelema kereka ni ma farati be toliki dale toyi ali ka ta do morgu kono ko sayde adoga ika kalfa do lay keba kere ye dokotro so faso barakela munu mita barake nube maw kumaniya ka ta sigi kere ye dokotro so baw faso ga dokotro so baw kulu lamini ni kliniku ye kulu lamini ni wari nyinu ye kata dokotro so bala katla ka fina lanzara wati insoro yefe keba jon ne bisega ni beba ni ministry te ne ma wuli ki jo ki chesiri kan be nyenyini anga baragada jumen baby ko malien manata la ka ba foko alhamdulillah ne yaye maldi la keba mogo be wuli ni ga wari ye kibta war sara energy la wa ko no kulu be draka duna folo ko ni ulu na toy o tega problem yere iga war sara wati mana se nga chetita war msen yini war msen taw mulu de ibta bangila ki nana ire ga wari ire min blay nana nofe kuma tan seli nyagoro layna ibe le kele bo de sigi yani bulu ga de ga war kan nim bela jeleme sena o kalfale no mogola o nyema be mawbulu fere kele o tega soro yasa mogo be sega lafia togo mina nim bela mamunu me na ko kalfale no lula ube yere majamuna ube yere latanuna dongo do ko barakai ko kota chogo kai mi yere ga juguna be keba sanda mine iba ye uba ko conseil d'administration anga baragaro la waru jolu dona waru jolu bora olu fana jekulu mo gobno na usigi ka tegara fo nyogongu ka telefona du ka envelope mi daga tana ye so ka tla ko baranyena sante tayro la syndicat mbe bo wuli ki joka ga hake aw yere administrateur ye aw na usigi ka onye jo sebena ka fo ko barata to kai ko mingara ko directeur ga barakai adjoint ga barakai barakala to ga barakai awa kodo ala tisa ga so syndicat be wuli ki jo kale ka kalo saba sarabe ko ma sara o ma ye seben gmen laje aw de be ka administrer wo be ka aw administrer de ninde damantan be o de la neki ma asimi nunu nyena chogo morbo kono nunu yetleni asrata chogo sajo nunu ngara ladire chogo joro be mamunu mbulu baragaro be mamunu mbulu sigida be mamunu mbulu meri be mamunu mbulu meri dokotro so misani be mamunu mbulu matoro be mamunu mbulu école so kalfale no mamunu na keba joro fefe be jabana togola ani kere yo togola be mamunu mbulu nunu ma baraka chogo don nunu ma bara famu numa utakun don amemeni segena de wana dungo juga na yurugu baraka yoro ka dogo bi kibe do yoro mina gati mogo yene bo ni mi bolo blaiku do re businga fina ko che patron on sigi kunti ay koy o ika che na to fleni na yene wora sa te drome dama ikele no bulugan tabasire re ministre so were dola nimbela ko jamana nyomo mai jamana rebe do kuna e ma se ko nyene bo e ko nyomo mai e datugo e da yele
mali tɛ ka se ka taa ɲɛ mali tɛ ka se ka lafiya mali yɛrɛ de bɛ taa mali bɛ taa mali bɛ taa nka e yɛrɛ dun anw yɛrɛ dun keba anw yɛrɛ jinɔgɔ tun kana taa n'an bɛɛ sisan jɔnni ka wuluwulu don nka anw yɛrɛ de ka wuluwulu jiw don ji mun kan ka kɛ ka dingɛ sen i ka so kɔnɔ ka wuluwulu ji min mara ye o bɛ ɲini kana taa ni maaw ye a lajɛ kɛ keba sigida commune 1 de don a Umar Maroko ka radio bɛ kin min na commune 1 de tɛ a o sanfɛla la lycée dɔ bɛ yen a tɔgɔ dalen tɛ Filidabo Sisoko de la ou bien o lycée kɛrɛfɛ ko dɔ fana taalen don yen ko masa min ye Ala ye ko n'a ma yen kɛ station ye dugutigilakaw wulila k'u jɔ keba a tigi tɛ k'olu lamɛn denmisɛnninw wulila k'u jɔ a tɛ ka olu lamɛn mairelakaw wulila k'u jɔ a tɛ ka olu lamɛn ne ko n ko kumana ɲɛmaa wɛrɛ tɛ jamana na wa tigi tɛ jamana na wa keba mɔgɔw k'a fɔ ko station kana dayɛlɛ u cɛla ko degun don u kɛlen ka taa sigi jagoya fo ka pano n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ kɛnɛ ma n'ala sɔnna ma wula fɛ an ye jaw sɔrɔ an b'a yira mɔgɔw la u k'a lajɛ an ye station ko kuma fɔ u ye mun kɛ u ye mɔgɔw sara u b'an nɛni don o don u b'an lajaba u bɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen fɔ o tɛ o tɛ foyi tiɲɛ anw ye nka anw ko de bi tɛ o walayi bi tɛ don nataw la a kɔlɔlɔ bɛɛ bɛna a ye yan an bɛ taa an ka su don yɔrɔ min aw taara station tugu o la an bɛ seli yɔrɔ min a ye station tugu o la station gunnen don ɲɔgɔn na station kɛlen don ka yɔrɔ lamini maa si tɛ se ka foyi fɔ a la a tɛ ka dabila wa dɔ bɛ ka fara a kan su ni tile ko ɲɛmɔgɔ b'o ko la ko k'o ko ɲɛnabɔ k'o sigi sen kan n'an m'a lajɛ ten de ka bɔ anw ka yan Tour d'Afrique la ka taa se wara ka sira farala keba station 70 de kɔ an bɛ mun k'o bɛɛ ta ji la station ni misiri de bɛ concurrence la Bamakɔ bi misiri bɛ jɔ cogo min station bɛ jɔ ten ne kun ɲɛna n ko boulangerie don ja station ka ca ni boulangerie ye anw kɔni b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'u hakili to jamana in na anw fana ka kɛ kɔmɔgɔ ɲɛnɛmaw ye fɛn mun tɛ bɛn an ka sigidaw la an yɛrɛ k'an ka sigidaw matarafa commune 1 mɔgɔw wulilen don k'u jɔ keba ko station tɛ jɔ station kun bɔra mairie ko autorisation ma di station kun bɔra maaw taara a fɛ ko station kun bɔra a bɛ ka jɔ hali bi keba maa si tɛ se k'a lajɔ o bɛ se ka kɛ cogo di ne hakili la kɔni sigida kɔni fɔlɔ ɲɛmaa ye a tigiw de ye maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ sigida la olu de b'a fɔ nin ka fisa an ma nka min ye an ka baarakɛyɔrɔw ye an ka magoɲɛyɔrɔw ye yɔrɔba minnu bɛ yen bi ni o ye faso ka cakɛdaw ye dɔgɔtɔrɔso ni kalanso ni miiriw ni baarakɛyɔrɔ ni justice ni fɛnw minnu b'a kunna a ye wuli a ka falen kɛ dɛ a ye wuli a ka falen kɛ a ka yɛlɛma kɛ baarakɛla minnu b'a kɔnɔ an yɛrɛ de kelenw de b'a kɔnɔ ye dɛ wa anw kelen de bɛ taa ye an de kungo bɛ ɲɛnabɔ ye n'anw fana ma falen olu tɛ se ka falen keba maaw ka hakɛ to dɛ an bolo fila b'an kɔ bɛɛ ye bi u ka yafa ma ala a n'a kira kama anw maliyɛnw anw de bɛ mɔgɔ kɛ nso ye keba anw de bɛ mɔgɔ kɛ namaratɔ ye anw de bɛ mɔgɔ kɛ bingalikɛla ye anw de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye u b'a ta min t'u ta ye an dɔw de b'o baara kɛ keba kɛra directeur ye an bɛɛ bɛ taa an kungo fɔ a ye an b'a bila fɛn na fɛn min se t'a ye a ka sɔrɔ an b'a latɛmɛ o kan an y'a kɛ mun ye don min na n'a binna n'a dɛsɛra a kun tɛ foyi ɲɛ anw ɲɛ o ye don o don kalo kɔnɔ a ka 200 jalani kama u jo b'a la o anw kelenw anw de b'o fɔ tuguni bi mun de bɛ yen k'an k'an tilen an ka sira jɛlen ta an ka malikura baara kɛ anw ko n ko ayi n ko mali anw b'a fɛ cogo min ni ko min b'anw kun kan don min anw ka bɔda ɲuman sɔrɔ a gɛlɛya ka se mɔgɔ tɔw ma ayi a tɛ kɛ ten dɛ an k'a to a ka bɛrɛ kɛ ɲɛ bɛɛ ma sinon keba juge bɛ baara min na ni ala n'a kɛra cɛ n'i sigir'u place la i bɛ wuli ka boli magistrat procureur juge d'instruction degun min b'u fana ka keba n'u y'u ta f'i ye don o don i fana bɛ boli nka jamana kɔnɔna na anw minnu ye jamanadenw ye anw de k'an ka sɔn k'o ka damakɛɲɛ an bɛɛ lajɛlen ma lafiya bɛ se ka don jamana kɔnɔna na ɲɛmaaw bɛ u ta la o nka anw de kan ka kɛ kɔman ɲɛnɛmaw ye sisan o de waati fana sera fɛn ɲuman ka di an bɛɛ ye dɛ nka degun dɔ b'a la fo an ka sɔn o ma de keba n'i kɔni ko i bɛ don alijinɛ kɔnɔ diɲɛ tɛ dɛ i bɛ taa lahara de o tɛ ya e tɛ taa wa keba
anga sɔgɔmada in na ta yen a ma nɔgɔn yan sa dɛ e bɛ alijinɛ fɛ k'i to diɲɛ na e b'o sɔrɔ i t'o sɔrɔ dɛ keba i bɛ diɲɛ damu in diɲɛ girin diɲɛ koba ninnu i b'olu de nɔgɔya i b'i wasa don ala la e yɛrɛ ko fɛn o fɛn tɛ bɛn e ma kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la e yɛrɛ b'a dɔn fɛn o fɛn a tɛ bɛn e yɛrɛ ma e yɛrɛ tɛ sɔn mɔgɔ k'a k'i la munna e b'o kɛ mɔgɔw la a ko in y'o dakun de ye sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye nin kɔni nin ye kado national de ye keba parce que samiya setɔ filɛ nin ye an ka gitɔrɔn bɛ kari-karilen mɛ ni an ka wuluwulu senbɔ a la tɔ b'a dɛn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ filɛ nin ye funteni lahaw ta minnu tɛmɛnen filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ se bɛ nin dɔw la an bɛ se ka ko dɔw kɛ nka mun b'a bali k'a kɛ anw bolo anw ka jamana kɔnɔ gouvernement de kan k'a bɛɛ kɛ gouvernement ma nin kɛ gouvernement ma nin kɛ anw yɛrɛ bɛ se ka mun kan anw bannen don o ma anw ko k'a bɛɛ lajɛlen ko gouvernement k'a bɛɛ ɲɛnabɔ gouvernement t'a bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ n'an m'an cɛsiri k'an jija k'an hakili to an ka sigidaw la an ka o kɛ n'an bɛ jogo yɛlɛma kow kɛ an ka o kɛ min tɛ bɛn an ka fɔ o tɛ bɛn sariya ye min fɔ an ka sɔn o ma min y'an ka sigidaw ye u lakana u fɔlɔ kɛbaa ye an yɛrɛ de ye n'a b'a ɲɛna k'a fɔ ko maa wɛrɛ de bɛna ka na lakana ni fɛnw sigi an ka jamana kɔnɔ ayi an ma foyi faamuya la fɔlɔ kɛbaa nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na min ye kado nin tun ye ale kɛnɛ ye maa caman yɛrɛ ko k'an famana ka kado di u ka kado filɛ nin u bolo an bɛɛ lajɛlen ka kado do fana. Keba Mali ɲɛmaaw ko seliba ko a bɛna na kɛ juin kalo tile 6 ye kunun ko anw ka kunnafonidi kɛnɛ in kan yan anw ko juin kalo tile 7 n'o tun bɛ bɛn sibiri ma k'a kɛra juma ye juma an y'a fɔ kunun ko surɔ ka taa se fo sufɛla ma maa caman y'an wele ka bɔ Mali fantan 4 k'an ye kuma min fɔ k'o kuma k'a kɛra cogo di maa minnu b'a ko kunna Keba olu yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ pour que mɔgɔw bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ a ko in na sabula kuma maritaba bonyanen don bi kosɛbɛ maa caman bɛ k'i ta fɔ a la bɛɛ lajɛlen ni fɛla don kalo yeliko hukumu kɔnɔna na a ko nana cogo di min ye Gawusu Keyita ye ale ye directeur national des affaires religieuses ye an ka jɛ k'ale lamɛn. Lamɛnw an bɛna walawalali dɔɔni k'aw ye baara min munna ni yɛlɛma donna a la kunu araba kalo commission siégera yan kuna sini commission régionale ani commission locale olu ka baara kɛ o jaabi de sera anw ma commission nationale la kunu 15h waati commission nationale ye baara kɛ n'o de ye o kuma la ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ Mali région k'a daminɛ Kayi fo Kidal baara kɛra k'a ye k'a fɔ kalo ma ye a yɔrɔ si la o de hukumu kɔnɔna la commission ye baara kɛ k'a yira k'a fɔ ko kalo ma ye Mali fan si la tarata don baara bannen ka communiqué kɛ pewu sufɛla la an nana ye k'a fɔ réseau fan bɛɛ fara ni kibara wɛrɛ kibara min bɛ min anw ta in tɛ taa kuntilenna kelen na nin yɔrɔ in na an bɛ minisiri fo ale de y'a ye groupe dɔ kan o kɛra 22h waati k'a ci ne ma k'a daminɛ o waati la fo ka taa se 2h du matin ma anw bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin ko in na alisilamɛw an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka sabali san caman an b'a ye nin ko kelen de bɛ kɛ an bɛ délibération kɛ ka tila waati min na o b'a sɔrɔ kibaruya bɛ dɔw bolo kalo ko kan u tɛ kuma la fo ni ministère y'a fɔ waati min na k'a fɔ ko kalo yera o tuma la u bɛ sɔrɔ k'a labɔ k'a bila réseau kan an ka sabali an k'a dɔn k'a fɔ diinɛ baara ani hakili de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye nin kɛrɛnkɛrɛnnenya mun nana ni nin ye cercle de Koro kɔnɔna la délibération min dira an ma
gafe o kono ayira ka fo kalo maye mais mogo de tara soro en tugun nolu nana fo ko lu ye kalo ye mogo duru anye weleli ke ku nyininga anye préfet wele ka préfet nyininga préfet ra wula fo ka suma anyere ka almami wele ka nyininga mogo munu ya ku wele ku siganu ga kuma téléphone na u ka téléphone numéro ba ambolo u ka vocal bebe ambolo u ya ira ka fo olu ye kalo ye tarata don yani fitiri ka seli min yɛrɛ ko in yɛrɛ gɛlɛya olu yɛrɛ ka misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen min bɛ commission na préfecture la o yɛrɛ tun bɛ commission baara la baara bannen a bɔra commission na ka na yira k'a fɔ ko kalo ma ye misiri kɔnɔ mɔgɔw y'a fɔ a ye ko kalo yera u ma taa kibaruya di préfet ma u ma kibaruya di commission na ma foyi foyi u tora ten ka tarata don si ten kunu araba don anw ka kunnafoni dira waati min na u sɔrɔla k'a ta k'a yanga ko dɔw ye kalo ye u ɲininkara u k'u ma kibaruya lase fiyewu wa u taara kibaruya di waati min fana na kunu fitiri kunu araba don o fitiri selen kɔfɛ u ye maa duuru tɔgɔ sɛbɛn a maa duuru tɔgɔ b'an bolo yan ka taa n'o ye préfecture la ka taa préfet ka secrétaire fɛ yen ko ni maa duuru ninnu ye kalo ye commission siégelen kɔfɛ commission locale siégelen kɔfɛ tarata don araba don commission nationale siégelen kɔfɛ olu taara ka taa nin kɛwale in kɛ o bɛ mun de yira ka yira k'anw bɛ baara min na k'anw ka baara in ka fiɲɛ ɲini anw ka baara la an dun bɛ baara in kɛla ani ala de cɛla la ayiwa jamana n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ Kayi fo Kidal région min b'a kɔnɔ cercle min b'a kɔnɔ a ka jɛ dɛ o cercle siba kalo ye a taara ye koro de o ye tiɲɛ n'an ko an bɛ taa ni sariya ye i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na ayiwa u ye min fɔ an t'a ta ba la dɛ mais anw bɛ ala de bila ɲɛfɛ ka ala dɔn an ni mɔgɔw cɛ k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ ala baara de la o de kosɔn commission sigira bi sɔgɔmada in na ni minisiri ka yamaruya ye k'an ka sigi ka ko in sɛgɛsɛgɛ an ye ko in sɛgɛsɛgɛ ka préfet wele ka alimamiw wele mɔgɔ minnu y'a ye k'u wele u y'a confirmer k'u ye kalo ye u sɔnna fana k'a fɔ olu de ma taa ka taa kibaruya di u jɛnna n'o ye ko u y'u jalaki ye o de la minisiri ko an ka segin an kɔ ka ala ko bila ko in ɲɛfɛ ka ko in bila ala ko minɛn kɔnɔ madama ni silamɛ ɲɔgɔn dɔ ko k'a y'a ye hali ni kunnafoni nana kɔfɛ anw ka kunnafoni dilen kɔfɛ o tɛna anw ka baara segin kɔ n'o ma min fara kɔ o tɛna o bɔ anw na madama mɔgɔw sigilen don min kan ko faamaw ko seli tɛ kɛ juma ɔ anw nana an ta in fɔ anw ta in ni ala sɔnna a ma seli a bɛ kɛ juma don o kunnafoni di alisimɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ min fɔ ka da o kan o de ye alisimɛw an ka sabali baara o baara n'an b'a kɛ an ka sabali an k'a dɔn an bɛɛ bɛ taa ɲininka sini kelen kelen an ka kɛwale la commission nationale bɛ sigi cogo min na commission régionale b'o cogo la commission locale b'o cogo la ko in ye chaîne de k'a daminɛ kabi quartier kɔnɔ misiriw kɔnɔ ka na commune kɔnɔ ka na cercle kɔnɔna la ka yɛlɛ ka na fo commission nationale la chaîne de don baara in bɛ k'o cogo de la ni commission locale sigira n'olu m'a ye n tɛ commission nationale an tɛ kalo ɲini dɛ anw ka baara tɛ kalo ɲini anw ka baara ye kibaruya min bɛ bɔ dugu ma ka na di an ma an b'o de ta k'o sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkaliw kɛ tiɲɛ don wa nkalon don k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka alisilamɛw ladɔnniya la ni mɔgɔ min ye baara in bɛ nin cogo de la a bɛ san caman bɔ mais kuma o kuma mɔgɔ minnu yɛrɛ ko k'olu ye silamɛw ye i tɛ nin ye diinɛ foyi la ni anw ka silamɛ diinɛ in tɛ wa a kɛbaa bɛɛ ye an yɛrɛ ka diinɛmɔgɔ de gouvernement da foyi tɛ commission ko la commission talen don k'a di anw diinɛmɔgɔ yɛrɛ de ma a dilen don aw diinɛmɔgɔ de ma aw de ka baara k'a kɔnɔ baara o baara bɛ kɛ yan an t'a valider abada fo diinɛmɔgɔw ka kuma la f'u jɔyɔrɔ ka y'a la hali sɔgɔmaden na ta u kumara la de k'a fɔ o kuma la an ka baara kɛ tan baara in bɛ k'o cogo de la an bɛ bɔ kuma la ni jumɛn ye o de ye weleweleda ye alisimɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka sabali baara o baara n'an b'a kɛ an ka ala lajɛ an k'a dɔn commission in tɛ minisiri ye commission in tɛ minisiri baarakɛɲɔgɔn ye commission in tɛ faamaw ye commission in ye an silamɛw yɛrɛ de ye an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ commission in na commission in an bɛɛ k'an bolo don commission in kɔrɔ a kɛ b'o kan sali ala muhammed. ayiwa kɛba ni kalo ko sigira sen kelen kan min ye bamakɔ ale ni kati ni kulukoro gouverneur fila abulayi kulubali ni ale ye bamakɔ gouverneur ye
colonel Lamine Kapori Sanogo n'ale Kulukoro gouverneur ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko jɛntuna na kɛ n'a ye mɔgɔw ka yaala ka bagan feere dugu saba in ale kɔnɔna na Bamako, Kati ani Kulukoro sabula a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na gɛlɛya caman bɛ bagan feerela ninnu ka ko la kosɛbɛ dugu kɔnɔna na min ye bagan feerelaw ye olu caman y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in a na fisa olu ma olu minnu sigilen don garabali la o ka fisa maaw ka taa yaala kare kɔnɔnaw la ka se ka bagan olu feere ten min ye Musa Damele ye ale bɔra Fatoma ka na Moti mara la ale kɔni bɛ bagan feere kɛ Bamako yan a ko ko a yɛrɛ y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko min ye bagan feereli ye ka yaala yaala k'a feere o ye sabula jatigila ɲɛnama tɛ olu la u ye nana ka na sɔrɔ min ye u sigiyɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen dugu kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ nana u sigi u bɛ tile damadɔni de kɛ ka feereli kɛ joona ka tila ka segin ka taa nka n'a fɔra ko baganw tɛ don duguba kɔnɔ olu bolo o man ka kɛ kojugu ye u na fɛɛrɛ ɲini sa maa minnu bɛ yen ni garabali bɛ olu bolo ka gɛrɛ olu la yaasa baara in yɛrɛ ka se ka nɔgɔya mairie ninnu n'o ye kominiw kɔnɔna ye ani dugu ninnu kɔnɔna ye olu bɛna fɛɛrɛ fana tigɛ hali nin kɔfɛ fana min ye baganw yɛrɛ ka yaala yaalali ye o ka se ka dabila Bamakɔ kɔnɔna na yan n'o y'a sɔrɔ waleya in fɔra maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ taa bagan san sa olu dɔw y'a yira k'a fɔ k'a diyar'u ye dɔw ko k'a ma diya u ye a diyara maa minnu ye olu ko ko duguba ale kɔni man ka kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye circulation bɛ ɲami maaw tɛmɛn'u bɛ gɛlɛya seliɲɛkɔrɔla in na a ko ka ca sagatigiw bɛ t'u fereke maaw la circulation na minnu ta ye k'a diyar'u a ma diya olu ye olu ko olu b'a fɛ ka saga sa o naga kɔrɔ sabula saga minnu bɛ yen n'u maaw bɛ yaala yaala n'o ye o da ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ n'i taara garabali kɔnɔna na n tɛ san sɔngɔ bɛ fara a kan wa min ye garabaliw ye fana o yɔrɔ ka jan i na tila tuguni ka paase bɔ ka bagan k'ale don a kɔnɔ ka na n'a ye i ka so nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye ɲɛmaaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko laɲini in kɔni a na to sen kan sabula a ɲinina finitigilakaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka sigi sa Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na Kati ale ni Kulukoro bagan feereyɔrɔ si kana taa sigi nin waati in na an ka dugu ninnu olu kɔnɔna na kamalen dɔ ale kɔni kun tununa nin ye a kalo 5 ye Masinakaw fɛ yen maa in a si bɛ san 40 ɲɔgɔnna na Sijo Tamani maaw y'a yira sa k'a fɔ k'a su kɔni taara ye a ka maloforo de kɔnɔna na Kokirikaw fɛ yen dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Masabugu ye maa kofɔlen bugunatigɛ kɔni dɔnnen don duguladenw b'a dɔn kosɛbɛ a tununa nin kun y'a kalo 5 ye caman tun y'a yira sa ko Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw k'olu taara ni a ye nka su min yelen filɛ nin sa o y'a to sigana bɔra maaw la pewu k'a tɛ Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw bolo a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra nɔgɔnin fɛ o yɔrɔ la sabula su ale tun tɛ se ka ta tuguni a bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɔbɔlen don ɲɔgɔn na maa ma se k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ bolo ɲɛw kɛra la walima n'a gosira n'a kɛra cogo min sabula su kɔni ale yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kun ɲɔɲɔna ka ban maa caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kun tɛ se ka se foro in na kabini kalo 5 k'a sababuya kɛ Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw ye nka nin waati laban in na Keba Sangare ye munumunu salo min kɛ yen o y'a to basigi nana maaw bɛ ka se k'u kun bɔ dɔɔni ka t'u ka forow lajɛ a ko bɛ cogo min na seliba an y'a fɔ cogo min ale labɛnw bɛ sen na baganko kɔni o de kɛlen don bɛɛ lajɛlen kunnadɔnni ye bi min ye seli yɛrɛ surunyanen min filɛ nin fana maa caman bɛ yen ko olu fana sirannen don dɛ Keba an ka sirabaw kan bi bingalikɛla misɛnninw olu fana nalen don ka na fara Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw kan ka ko tɔw bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na Gawo kɔni ale bɔdaw siraw fɛ sa Gawo ni Anefis ni ɲɔgɔn cɛ Kidali sira kan ko min ye bingalikɛlaw ye olu bɛ yen maa caman y'a yira sa k'a fɔ sa k'u kɔni bɛ bin maaw kan k'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen minɛ u la kuma tɛ nin seli ɲɛkɔrɔla in na maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa sanni kɛ Kidali sugu la ka n'a feere Gawo a n'a ɲɔgɔnnaw olu fana min ye bingali ninnu fana fɛ sa u y'a yira fana ko min ye dɔw ye u bɛ musow jagoya ka jɛ olu fɛ waleya in kɔni ɲɛfɔli kɛra a la a yirala k'a fɔ sa Gawokaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ yaasa wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ u k'u hakili to nin waleya cɛjugu in na min kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la bi dugumisɛn caman baganw u tɛ se k'u ta ka na n'u ye k'u bɛna n'u feere Gawo ale sugu ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko nin waati laban in na k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a daminɛ mɛkalo tile 19 na ka na se a tile 28 ma sa wulikajɔ dɔw kɛra wolomasiri tabaw olu fɛ an ka jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw ma mɛkalo tile 19 Bamaɲɔgɔn kɛbaaw kɔni kun kɛlen don k'u yɛrɛ caman don mɔbili dɔ kɔnɔ min ye mɔbili in fana kɔnɔna na fana u ka minɛnw fana tun b'u bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye kilomɛtiri 18 min ye Worodugu ni Kɛɲɛka Ɔnbori Gawo mara la u ye olu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la ni pankurun ye kalo tile 29 Bamaɲɔgɔn kɛbaaw kun kɛlen don ka jɛɛrɛ belebeleba dɔ sigi sen kan sa Timisakaw fɛ yen
n'o ye sa marabolo la ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu fana u ma se ka sen sɔrɔ min ye armée ye ale y'i wasa don olu la min ye o mɛn kalo tile 29 kelen ye wolomasiri taba ye wulikajɔ fana kɛ wulikajɔ min y'a to sa min ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ale ni ɲuguba walekɛbaw olu ni u ka drone minnu b'u bolo nin waati in na Sirengɔkaw fɛ yen Worodugu ni Tilebi cɛ min ye Ɲoro di Sahel ale marabolo kɔnɔna na Wasamagatɛrɛkaw fɛ yen sa ale ni Daliba olu maaw fana ko olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ka taa min ye fo Sandare ale ni Kɔrɔn fanfɛla la armée ale ye o bamanciwalew mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u ka wulikajɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bali ka tila k'u bɔ baara la kalo tile 28 min ye bamanciwalekɛbaw ni jugawalekɛbaw ye n'u ka minɛnw caman ba Bani Kanikaw fɛ yen n'o ye Tumutu marabolo la Direyi ale cercle kɔnɔna na bamanciwale ni jugawalekɛbaw n'u ka minɛnw olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye Bani Kan ale masuruna na kalo tile 28 tuguni bamanciwale ni jugawalekɛbaw dɔw fana olu tun bɛ mɔbili dɔw kɔnɔ min ye u ka maramafɛnw bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo Tinderimɛn n'o ye Mɛnaka masuruna ye olu fana bɛɛ lajɛlen harakira wolomasiri tabaw fɛ olu ɲɔgɔnnaw min ye nin baara ninnu ye olu wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali caman sigilen don ninnu maa ninnu fɛ n'o ye nijuga ni bamanciwalekɛbaw ye ka ɲɛsin an ka dugudenw ma armée ale b'i sɔn yaasa basigi ni lafiya maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na ka ni maa jugu ninnu k'olu bɔ wolomasiri tabaw olu senkɔrɔ min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko baaraw bɛ sen na yaasa ka maa ninnu k'u yɔrɔ ɲini u ka dogo yɔrɔ n'u ka maramafɛnw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la sɛbɛn fa sirila diripa maaw fɛ nin kalo in tile 29 dɔgɔtɔrɔso min bɛ Bafulabekaw fɛ n'o ye SESCOM ye dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu ma sa ni minɛn ye minɛn b'a to u bɛ na to kuran bɛ na d'u ma maaw bɛ se cogo min na ka asako in k'ale lasɔrɔ ka baara kɛ a la panneau solaire n'a batterie u dir'u ma Mayinakaw fana fɛ yen waleya in ale ɲɔgɔnna kɛra ye yaasa sa ka se ka min ye réfrigérateur 2 ale ni min ye SESCOM min bɛ Landikaw fɛ ani Gunja ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kun ye sa u bɛ se ka u ka bolociminɛnw mara cogo min na min ye jɛkulu min n'o ye Suède ye sa ale de kɔni o musakaw bɛɛ lajɛlen bɔ k'o di Bafulabekaw ma minɛn minnu sigilen filɛ nin ye n'o ye batterie ninnu ye o b'a to u ka frigo bɛ se ka to sen na cogo min na courant ale tɛ tigɛ u fɛ u bɛ se ka baara kɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye jɛɛrɛ belebeleba kɛ kunun min ye maakɔrɔw tɔgɔlaso la jɛɛrɛ bɛ tali kɛ min ye kɛnɛya yɛrɛ taabolo an ka jamana kɔnɔ falen min bɛ se ka don a la degun minnu bɛ a la Nfamara Berete ale tun bɛ yen kununko a bɛɛ fɔra kabajuba dɔgɔtɔrɔya man nɔgɔn dɔnnibagaw yɛrɛ b'a fɔ ne Ala y'i garijɛgɛ i ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye a ye koba de k'i ye parce que Ala ye e de ci i ka se ka mɔgɔninfinw lafiya mɔgɔninfinw lafiyali fɔlɔ kɛnɛya n'i bɛ kɛnɛya di mɔgɔ ma a kunbɛli cogo ɲuman yɔrɔ saniyali bɛ caman bɔ mɔgɔw ka bana la mais u b'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔw bɛ taa ne ma sɔn o kuma ma korokara u ka sow b'a kɔ kan dɔgɔtɔrɔw ta t'o ye mɔgɔninfinko de don mɔgɔ min n'i ma mara i ka so i tɛna se ka na baara yɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ baara suguya dɔ kɛ bɛɛ n'i ka mara bɛ bɔ i ka so n'i y'a décider k'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye k'i bɛ mɔgɔw dɛmɛ i b'i cɛsiri de k'u kunbɛn ka ɲɛ kuma caman kɛra nin ko ninnu na ten ɲɔgɔnyew kɛra ɲangiliw kɛra mais an b'o de fɔ sisan an bɛ responsabilité sigi an ka service an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de kunna anw minnu filɛ nin anw bɛ sanfɛ anw bɛ baara kɛ cogo min an bɛɛ b'a dɔn mais n'an cunna ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ la seli fana i b'a sɔrɔ a kilan bɛɛ taara so i bɛ si ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ stagiaires ni bénévoles ni fɛnw de bɛ yen nɔ olu tɛ dɔwɛrɛ la dɛ jini bere feere ni kami fan feere n yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ n yɛrɛ ɲɛ a ye donc an k'o comportement il est temps que an k'o de dabila ne directeur min fana y'o ye ne ma se ka fɛn b'o la o kɔrɔ e n'u cɛmakan don n'anw fana bɛ min kɛ anw tɛ kɛ o la donc an b'a ɲini kumaw ka kɛ syndicats consommateurs an y'a fɔ cogoya min na dénonciation ne ko min ma kɛ ka ɲɛ k'a fɔ ministère de la santé la an yɛrɛ bɛna yɔrɔ bila mɔgɔw ka na ne min kɛr'i la don min na kɛr'i la dɔgɔtɔrɔso min na min y'a kɛ i k'a tɔgɔ fɔ an ɲɛna mais nka b'a la dɛ parce que n'i nana nkalon da an ka mɔgɔ fana na an fana bɛ min k'i la an fana b'o dɔn voilà parce que mɔgɔ fana kana na fɔ ka baga mɔgɔ ma ten dɔrɔn an tɛ baga mɔgɔ mais min kɛra tiɲɛ kan avec des preuves nous-mêmes on va investiguer pour voir ce qu'il y a ka courage di bɛɛ ma bɛɛ ka baara kɛ non fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ yen sariya ka bonya dɔrɔn sariyaw de taara
sariya minnu kumana urgence kan n'o ye loi hospitalière à article 8 kɔnɔntɔn 10 11 12 ani loi hospitalière sariya 29 ani 30 a kumana mɔgɔw minɛ cogo ni kunnafoni di cogo kan sisan an b'an jɔ an jɔyɔrɔ de la kulonkɛ de bɔra maliko la mɔgɔw ka kɛnɛya tɛna se ka kɛ fɛn wɛrɛ dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bɛ yen mais u tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ mɔgɔw dɔw ka jogojugu fɛ donc sisan a bɛ cogo minnu na i n'a fɔ madame la ministre y'a fɔ cogo min fo tɔgɔ fɔ de ka kɛ nin ko la ni min ye kolankolon kɛ i nɔ ka minɛ i ka bɔ mɔgɔw cɛ la parce que an tɛna to jamana in kɔnɔ bilen ko mali kura bɛ yen nɔ ka sɔrɔ jamanadenw tɛ furakɛ u ka hakɛ de don u ni min ka kan o bɛ d'u ma dɔgɔtɔrɔ ni min ka kan o bɛ d'u ma ni minɛn tɛ yen an bɛ se ka minɛn ko kuma fɔ mais a dagalen de tɛ ka banabagatɔ tɔɔrɔ a kan ka ta cogo min na k'i kɔ don a la donc kuma fila foyi tɛ yen ɲɔgɔn nɛgɛn tɛ yen musalaka tɛ yen an bɛ maliyɛn de ye an bɛ don dɔ la banabagatɔ de ye n'a ye nin ko in musalaka da a tɛ ɲɛnabɔ donc minnu bɛ nin ko la n'a y'u ja u ka dabila n'a y'u ja u kana dabila sisan ni mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔla la e b'a dɔn ko kuma min bɛ ka fɔ ko kulonkɛ tɛ. Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro mairie maaw olu ka san musaka n'o ye mairie ye ka taa u ka yiriwali sira fɛ sa ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɛn min ma n'o o ye Kulukoro conseil régional ye miliyari 15 ani miliyɔn 800 u kɔni bɛnna o de kan ko o ye u ka san musaka ye waleya in ale bɛɛ lajɛlen timɛna kunu min ye nin kalo in tile 29 ye lajɛ senfɛ lajɛ min bɛ tali kɛ sa u ka san musaka min ye conseil régional ye olu y'o dantigɛ a yira sa k'a fɔ sa ko min ye wari musaka in ye ale kɔni bɛna fara kɔrɔlen kan sa yaasa ka se ka baaraw kɛ baara minnu bɛ yen n'olu ma se ka lasɔrɔ hali bi yiriwaliko ta nasira la Kulukoro ale n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ka se ka dugukolo ko k'a ɲɛfɔ musow ɲɛna ka ɲɛ u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u sen don a la ka se ka faamuyali kɛ a ko la barosugi o kɛra Kucalakaw fɛ yen min ye nin kalo in tile 29 muso 40 ɲɔgɔnna olu kɔni nana sa jɛkulu min bɛ yen n'o ye muso minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ an ka Kucala mara la sabu ɲuman musow olu ni dugutigilakaw olu ni mɛrilakaw ka taa fara dugudentɔnw bɛɛ lajɛlen kan sa olu de nana ka na u sen don nin baara in na laɲini kɛkun ye min ye dugukolo ko yɛrɛ bɛ cogo di ɲɛfɔli ka se ka k'u ɲɛna bamanankan na u ka se k'a faamuya min ye sariya min bɛ dugukolo ko kunna bi u ka k'aw ɲɛf'u ɲɛna maaninfin ni adamaden yɛrɛ ka hakɛ ye min ye ka taa k'aw ɲɛf'u ɲɛna sɛnɛko ta nasira fɛ ani yɛlɛmali min bɛna na se ka kɛ min ye baara in ye sa a kɛra tile 2 baara ye jɛrɛ in sigira sen kan sa yaasa ka se ka lafiyamali kɛ coopérative ale ye ko nɔgɔya cogo bɛɛ lajɛlen na ko to ɲɔgɔn tala maaw musow ka taa fara min ye ntɔngaso musow kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko a kɛnɛ kan n'an bɔra Kucalakaw fɛ yen an bɛ taa nin waati in na sa min ye an ka ekɔlidenw olu ka kalanko taabolo kura la an ka jamana kɔnɔ a yera sa k'a fɔ bi ko min ye denmisɛnninnakaw ye san kalo 12 min ye kalanso kɔnɔna na olu kɔni bɛ to u sigilen don banw kan kalan de bɛ k'u kunna a yera sa k'a fɔ nin waati in na fɛɛrɛ dɔ ka tigɛ fɛɛrɛ min b'a to n'u ye dɔ kɛ kalan na waati dɔw la u ka bɔ u ka taa yɔrɔw lajɛ u masuruna yɔrɔw walima ɲɛja yɔrɔw yaasa u bɛ se ka miirina wɛrɛw sɔrɔ cogo min na ɲininkaliw ka kɛ u kun denmisɛnninnakaw yɛrɛ k'a lajɛ kungo nafa ye mun ye min ye baw nafa ye mun ye kɔw ka taa se an ka yɔrɔ sawulenw bɛɛ lajɛlen ma k'olu ɲɛfɔ u ye denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye u lamuninen don ni fɛnw ye fɛn minnu fana bɛ se k'u mago ɲɛ wa a bɛ se ka hakili fana ja fana di u ma lakana ani basigi o ko hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa ko ka dɔ fara denmisɛnninw ka dɔnniya kan ni bɔli ye ka taa yɔrɔw yir'u la o baaraw bɛ senna nin waati in na kalanso caman kɔnɔna na lakana ko ale yɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don sa n'o kan ka lakana taabolo yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛmaya bɛ général de division Abulaye Kulubali bolo ale y'a ka jɛrɛ fɔlɔ kɛ kunungo yɛlɛmaliba minnu kan ka don lakanako la an ka jamana kɔnɔ commissariat la sécurité à la réforme la sécurité secteur sécurité ale y'o baara kɛ kunungo jɛrɛ belebele in ale kɔni sigira sen kan yaasa fɛɛrɛ ni dabalikura minnu bɛ u bolo n'o o ye réforme secteur sécurité yɛlɛma min b'an ka don lakanako hukumu kɔnɔna na baara ninnu tile 2 baara don u kɔni u ka kɛ u yɛrɛ ka jabala la Amdalaye ACI la maa minnu bɛ yen n'olu b'u tɔgɔla marabolo kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen nana minisirisow ta ka taa fara jɛrɛ jɛkulu ale ni maa mafalenw kan baara daminɛ na sa min ye général de division Abulaye Kulubali ye ale kɔni y'a yira sa ka fɛ k'a kɛ o kɛnɛ ye Abulaye ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye fɛɛrɛ minnu faamu ani u ye taacogo minnu faamu olu bɛ se cogo min na ka don ba la minisirisow ale ni baarakɛyɔrɔw ni jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min kuma in a tile 2nan bɛna tali kɛ o la a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ fo
kuma tɛ minisiriso min bɛ yen n'o o ye n'o sigilen don an ka jamana kɔnɔ lakana ma nansaralakaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'o o bɛ yiriwali baara kɛ PNUD ko k'o fana fɔ a ka dɛmɛ na yaasa nin baara ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na General Ablaye Kulubali ko k'olu ka fɛɛrɛ belebeleba ko 3 don fɛɛrɛ kɔni fɔlɔ ye min ye mara yɛrɛ o ka kɛcogo ka se ka ɲɛ fɔlɔ lakana jubaju o ye mara kɛcogo ɲuman ye ni marakɛlaw y'a dɔn ka fɔ sigikun ye min ye u kan ka min kɛ o bɛ se ka faamu calatigɛ jɛkulu ka dɔ fara olu ka dɔnniya kan min ye lakanabaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to u b'a dɔn ka fɔ k'u ta ye min ye Ablaye Kulubali ka kuma kuncɛ la sa a ko ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye a si tɛ se ka ɲɛ ni maaninfin yɛrɛ tɛ sabula maaninfin o de bɛ ko bɛɛ lajɛlen daminɛ a n'a laban na i n'a fɔ ko furancɛla fanga ɲɛmaa y'a fɔ cogo min ko a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya sa min ye nin jɛrɛjɛkulu in ye ale ka se k'a ka baara kɛ PNUD kɔni bɛ k'u dɛmɛ wa n'Ala sɔnna ma baabu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi Bamakɔ Amudalayi ACI la min ye commissariat réforme sécuritaire ale jabalaba o kɔnɔna na Mali ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin waati laban in na sariya kura k'o sigi sen kan sariya min bɛna n'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don cɛfɔ kan bɛ ale hukumu kɔnɔna na baara ninnu u kun dira Usumani Isufu Mayiga ma a n'a ka maaw u ye maa caman lamɛn maa mafalenw caman u y'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka baara in kɔni ye siginiden 105 de b'a kɔnɔ bolofara 16 ani kumakan daɲɛ 39 o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kunnafonidilaw ɲɛna kununko Usumani Isufu ko sɛbɛn min filɛ nin ye n'a kɔni ladɔnna jamanakuntigi fɛ k'a fɔ ko baara kan ka kɛ n'a ye kunnafonidilaw k'u labɛn a jɛnsɛnli la a bɛna na sinsin min kan an ka du n'an ka gaw dutigiya yɛrɛ o jɔyɔrɔba bɛ na y'a ko la an ka maanifinya taabolo bɛɛ lajɛlen i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye o i kɛra burudamɛ ye o i kɛra fila ye o i kɛra maraka ye o i kɛra samɔgɔ ye o i kɛra dɔngɔnɔ ye o i kɛra sinafɔ ye o i kɛra maraka ye o nin bɛɛ lajɛlen ka tabiya n'i ka taabolo bɛ na kɛ sɛbɛn in kɔnɔna na yaasa min ye a ka jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ bɛ na y'a la kununko u ye baro sigi kɛ kunnafonidilaw tɔgɔlaso la jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa dan kan n'o o ye Dr Conte Marie Thérèse ye Dansogo ale ni Keba Jalo ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bi an nana maison de la presse la ka na kunnafoniya di presse mɔgɔw kan an ka baara hukumu kɔnɔ komi baara in sera kuncɛma yɔrɔ ma donc an y'a ɲini k'an bɛna ka na ka sabu kɛ presse jɔyɔrɔba kunnafoniyaw jɔyɔrɔba de bɛ an ka baara in taabolo la an ka baara min bɛ boli bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sigi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc o de kama sa an nana ka na maison de la presse la ka na an bɛ baara min na ka na kɔnɔ kuma kumabaw ɲɛfɔ aw ɲɛna walasa aw k'a dɔn an ka baara bɛ ka boli minnu kan ɲininkaliw nana kɛ an ka président ba n'o ye premier ministre Usumani Isufu a da sera baara an ye baara minnu kɛ n'o ye d'abord ka kuma bɛn kan ka kuma an ka lakana n'o ye sécurité réconciliation an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a ka discours kɔnɔna la a y'a fɔ k'an ye maliden fanba caman lasigi n'o ye concertation ye ka taa Mali kɔnɔna la ka taa Mali kɔ kan maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ olu nana an b'a fɔ minnu ma an ka personnes réfugiées déplacées olu bɛɛ nana président kɔrɔw an y'olu kuma ɲɔgɔnya premier ministre kɔrɔw fɛn o fɛn n'o da bɛ se ka don Mali kuma la an y'u bɛɛ wele ka na parti politique an y'u wele bila u bɛɛ ma u bɛɛ nana pour que an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min baara in ka se ka nɔgɔya an bolo donc o baara in de bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma ni an nana ka na i b'a fɔ kɔma segin fasɔnya dɔ ka n'o kɛ presse mɔgɔw ye ka n'o kɛ kunnafonidilaw ye u ka se k'a faamuya an ye min kɛ baara in kɔnɔna la ɲininkali dɔw nana boli a kan parti politique olu ka dissolution bon k'a sabu kɛ mɔgɔ caman b'a miiri k'an ka nin baara in kɔnɔna la an bɛ kuma charte des partis politiques kan donc o la faamuyali dira mɔgɔw ma k'a fɔ ko an ka charte ni charte des partis politiques tɛ kelen ye jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini kɛ ka charte des partis politiques k'a dissous mais anw ka charte an bɛ fɛ ka nɔgɔ bɔ o kuma la bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ an ka charte ye charte min ye bɛn ni kɛnɛya bɛ se ka sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ ka sabu kɛ an ye accord caman signé ka tɛmɛ donc o accord ninnu kɛra an ni walimɔgɔw de cɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini sisan ko pour que malidenw yɛrɛ ka se ka sigi an yɛrɛ dama mɔgɔ si ka n'i da don a la an yɛrɛ damaw ka sigi
gɛlɛya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ furuku minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka solution sɔrɔ olu la cogo min na walasa an ka se k'an sigi ka c'est vrai n'i ko n'an ka sigi ko an ka kɛlɛ donc an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa problème gɛlɛman minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ bɛn ko la n'o bɛ sécurité ko la n'o bɛ réconciliation ko la an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la donc an y'o de kɛ baara in kɔnɔna la donc baara in comme président de la transition son excellence le général d'armée Assimi Goïta o de ye an bila baara la donc a ye moyen bɛɛ bila an ka disposition na a ma pression kan a ye an to an yɛrɛ ma k'an ka taa mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya n'olu ye min fɔ an ɲɛna an k'o de don an ka gafe in kɔnɔna la. Keba Jalo ale ni an balimamuso n'o ye docteur ye olu tun bɛ ka masala kɛnɛ min ka sa kɛnɛ in kun sigira yaasa bɛn ni kelenya sɛbɛn min bɛ ka labɛn o bɛ se cogo min na ka sigi sen kan. AES minisiri minnu bɛ sariya ko kunna olu ka jɛrɛ fɔlɔ kɛ kunungo Bamako yan jɛrɛ in a ɲɛmaya tun b'an bolo sa o ye Mali premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a kɛkun ye sa sariya so ninnu maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don u bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma baaraw olu taa cogo la minisiriw olu bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ yaasa jamana saba in bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ninjugawale ni bamananjawale kɛlɛli sɛbɛn ɲɛnamaw k'olu sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu maramafɛnw olu tali ka se ka ninjugawalew sigi sen kan o bɛ se ka kɔn cogo di sariya nasiraw fɛ jamana saba in ka baara bɛna tali kɛ o la Mali minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sariya ko kunna ale de kɔni ye jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye Burukinakaw ka minisiri n'o o b'u ka mara ko kunna n'o o ye Edaso Rodrigue Bayala ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ka fisa kosɛbɛ sabula AES jamanaw u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka diinɛ n'u ka danbew olu kan ka tɔbɔtɔ sariya minnu b'o olu lakana k'olu sigi sen kan k'olu kan ka don ba la laɲini kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ ni jamanadenw ka kuntilenna ye sariya ko ta nasira fɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sariyaw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sigi sen kan yaasa cogo min na bolo di ɲɔgɔn ma ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Niger minisiri min bɛ sariya ko kunna sa n'o ye Aliyu Dawuda ye ale ko jɛrɛ in kɔni bɛna to sen na bɛna kɛ hakilina ɲuman ye hakilina min bɛna to sa bɛɛ lajɛlen bɛna ka n'i ta to a bɛ se ka dorogo ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka baara kɛ min ye bamananjawale jugawale kɛbagaw ka se ka dɔ bɔ olu fanga la AES kɔnɔna na kɛlɛkɛ sariya minɛnw k'olu kɛnɛmanw sigi sen kan yaasa min ye nin ko in min filɛ nin n'o ye degun ye o bɛ se ka bɔ an kan cogo min na Mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye kuma ta ka bɛɛ lajɛlen fo fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a ko k'a ɲɛ bɛ min na ko nin bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye fɛɛrɛ minnu bɛna taa an lataa kɛnɛ kan kɛnɛ min b'a to AES bolofara kura wɛrɛ fana bɛna bɔ nin ye n'o ye sariyatigiw ye nka a ko k'u bɛ fɛn o fɛn sigi sen kan jamanadenw ŋunanfan jamanadenw ka miirina jamanadenw ka taabolo jamanadenw yɛrɛ ka hakɛw tɔbɔtɔli u kana ɲinɛ o kɔ fiyewu min ye nin baara in ye a kan ka se ka kɛ sababu ɲuman ye sababu min b'a to sa sariyakisɛ minnu bɛ sariya penaliw sen kan an ka jamana kɔnɔ n'o ye nominali sariyaw ye ka taa se jo sariyaw ma ani maanifin ka sariyaw u k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ surasiw olu ka wulikajɔw fana bɛ se ka lakana cogo min na nin waleya ninnu fana sen fɛ sa ko k'olu lajɛ kuma tɛ nin waati in na wolomasiri taba bɛ wulikajɔ b'a la jɛrɛ in a yirala sa k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ fɛɛrɛ belebelebaw la fɛɛrɛ min bɛ tali kɛ Asimi ale ka ɲɛmaya kɔnɔna na AES a bɛ se k'a ka baarakɛminɛn jolenw sɔrɔ cogo min na yanni ale ka tila a ka manda la baara in bɛɛ lajɛlen kɛkun o ye o ye n'an bɔra yen halisa ani premier ministre bɛ to a ɲɔgɔn bolo kɛnyɛrɛye tigilama minnu b'an fɛ yan min ye jagobakɛlaw ye a n'olu ka jɛrɛ a tako 6nan o sigira sen kan min ye premier ministre yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la baara in ye tali kɛ mun na sa o tun ye bɛnkan minnu sigi sen kan yaasa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ saraw bɛ se ka yiriwa cogo min laɲini minnu tun bɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw la ka kɛ ni minisiriso dɔw ye u y'olu fana dantigɛli kɛ jaabi minnu sɔrɔla kalo baara tɛmɛnenw ɲɔgɔn ye tɛmɛnenw sen fɛ n'o o ye ɲɔgɔn ye 5 ɲɔgɔnna ye kɛnyɛrɛye tigilamaw yɛrɛ tun ye mun fɔ min ye lajɛ tako 6nan ye sa a sigira o kan a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre Ablaye Mayiga kabini ale kɔni nana ka sigi novembre kalo tile 21 a ye layidu di jagokɛlaw ma ko min ye kalo kɔnɔ siɲɛ 1 a n'u na ɲɔgɔn ye nin y'a siɲɛ 6nan ye layidu min taara a bɛ ka timɛ a kɛkun ye min ye juraw yɛrɛ ka na u ka degun fɔ premier ministre ye
lafiya min nɔgɔya dan bɛ se ka k'u ye ka kɛ ni jamana ka hakɛw ye o bɛ fɔ u ɲɛna sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra sa a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ 15 kɔni kun taara 14 o kɔni kun sera ka sigi o la sa 7 ko olu sera ka ɲɛ sɔrɔ 4 bɛ yen olu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ 3 bɛ yen olu bɛ ka kɔnɔli kɛ yaasa ka se ka lawaleya u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin laɲini 14 ye juraw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ani kɛnyɛrɛye tigilamaw ni jamana sera ka ɲɛjɔyɔrɔ kɛ o la ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o bɛna fisa olu ma kosɛbɛ Ablaye Mayiga a y'a ɲini u fɛ u fana k'u jija dɛ jamana bɛna fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka u dɛmɛ u ka se k'u ka baaraw kɛ a nɔ ka ye bi a nɔ ka ye sini min ye balo o nacogo ɲuman n'an ka jamana kɔnɔ o kana na dɛsɛ fiyewu da dumuni fɛ olu fana kana dɛsɛ an ka jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔnɔna na fana min ye nɔgɔw ye ka taa se sɛnɛkɛminɛnw ni sɛnɛkɛkow ma u k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la kuma tɛ samiya daminɛ in na maaw n'u bolominɛw lakanali gouvernement ale bɛna o baara kɛ AES jamanaw fana kɔnɔna na o kana ɲinɛ k'a fɔ ko an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛra jamana bakuruba kelen ye minnu bɛ confédération kɔnɔna na a y'a ɲini juraw fɛ bɛn ni kelenya u k'o sinsin u ka tɔnw kɔnɔna na tɔnw fana kɔnɔna na u ka se ka yiriwali baaraw sigi sen kan min b'a to tɔn ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka mara ka ɲɛ a ko foyi tɛ se ka sen sɔrɔ n'an bɛɛ lajɛlen ma jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma tɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ juraw bolo ani kɛnyɛrɛye tigilamaw u k'u jija a baara kɛcogo ka se ka kɛ ka ɲɛ ka kɛ sariya olu hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ u ka patronat ale bɛ ka baara kɛ cogo min baro senfɛ sa min ye Ablaye ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo 3 laban ninnu kɔnɔna na u ye faamuyali caman sɔrɔ u ka kununko barosigi kɛba heure 3 fana kɔnɔna na a yira k'a fɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye u yɛrɛ hakilinaw di premier ministre fana y'u lamɛn latilenni minnu bɛ se ka kɛ ani majɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka bɔ baara la cogo min na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka se ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ n'an bɔra yen kɛba an bɛna sa du 26 mars kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma sini Mali tɔgɔla walanba ale k'an ka dasi ye min ye fédération malienne de football ye ale bɛ ka labɛn kɛ yaasa ɲɛnajɛ in bɛ se ka ja cogo min stade malien mɔgɔw olu minnu prétara final la u taara olu ka yɔrɔ lajɛ an ka jɛ k'o jaw lajɛ muru de n'a ka maaw bɛ k'u labɛn cogo di. Ayiwa n'an bɔra Sotiba an tɛ taa hɛrɛma kɔnɔ Joliba ale fana bɛ k'i labɛn cogo di min ye Aruna Vie Jalo n'a ka cɛdenw ye. Gérou be terrain kan an bɛ ka finale préparé comme match tɔw parce que match bɛɛ 90 minutes de n'aw dɛsɛra ɲɔgɔn na a bɛ taa 120 minutes la bon match den tɛ yen finale ye fɛn min ye bɛɛ b'a engouement dɔn bɛɛ b'a dɔn fɛn nafa min b'a la bɛɛ b'a dɔn importance min b'a la surtout ɲinan ta bɛ cogoya min na a ka di bɛɛ ye i k'a ta c'est pour cela an bɛ ka finale préparé ni dusu ni hakili pression tɛ yen parce que ɲɛ min f'i ye ballontan de ye ballontan ye i b'i préparé walasa jugu kana s'i la i b'i préparé i kɛlɛkɛɲɔgɔn kana s'i la kan min bila supporterw ma supporterw ka bɔ u ka na u ka na entraînement kɛ la u ka na denmisɛnninw soutenir tant que supporterw bɛ na denmisɛnninw ja bɛ jɔ ni ala sɔnna a ma fana ni message in bɛ passer ka ɲɛ supporterw b'a mɛn inchallah u bɛ na fana n'ala sɔnna a ma. donne-lui allez c'est bon voilà c'est bon maintenant. Bon, moi c'est Alou Doumbia, capitaine de Joliba. On prépare la finale avec sérénité, avec confiance surtout. Et je pense que c'est un match à part, parce que jouer contre le Stade Malien c'est toujours un match difficile. Et puis si c'est une finale aussi, je pense que ça va être plus. Mais on prépare la finale avec sérénité, avec confiance. On fait, Inch'Allah, le jour de la finale, on sera là et on va répondre aux attentes. Je pense qu'il y a de la pression, mais de la pression positive. Donc on prépare notre finale comme on prépare les autres matchs. On ne va pas se dire que c'est une finale de trop faire. Donc on prépare la finale avec sérénité, avec confiance et avec l'encadrement. On est en train de mettre quelque chose en place. Donc on verra ça le jour de la finale. On prépare très bien la finale. Oui, vous savez, il arrive souvent des années où le Joliba et les Stades ne se rencontrent que 2 fois. Uniquement match aller et retour en championnat. Cette année, on a eu la chance de se rencontrer plusieurs à Cancan, en Supercoupe, les 2 matchs de championnat. Et voilà, nous nous retrouvons encore en finale. C'est des années rares. Donc c'est qu'il y a une satisfaction pour les supporters. Et nous savons tout simplement que
une grande finale qui nous attend. Et il faut jouer. Jouer contre le rival, c'est toujours être fin prêt et c'est toujours chercher, prier le bon Dieu pour brandir le trophée. Et ça sera... an balima silamɛw n'u b'a wele ko mu'assasa n'a dɔnnen bɛ ni Isra'ul Jud. An balimaw, mu'assasa ale ye cakɛda ye Saudiya jamana kan minnu occupelen bɛ farafin jamana caman ka hiji la ni Mali b'olu la. O la sa an balima silamɛw, délégué général Dr Abdul Fattah Sise a k'a dɔn k'a fɔ ale ye délégation ba labɛn. O délégation n'i y'a ta k'a lajɛ agence privée caman b'a la k'o mɔgɔw fara u kan cogoya min na u ka jɛ ka taa Saudiya faamaw fɛ yen u ka kuma Mali ka hijiko kan. Ɲɔgɔn ye kun tun ye min ye o ye kunba damadɔ ye ka kuma gɛlɛya min bɛ hijiko la surtout Mali ka hijiko la u k'olu gɛlɛyaw fɔ. Gɛlɛya minnu sɔrɔla 2025 hijiko la u y'o bɛɛ fɔ nin kɛnɛ kan an balima silamɛw. Alhamdulilayi nin ɲɔgɔn ye bɛɛ in kɔnɔ sa Saudiya ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ n'u occupelen bɛ nin hijiko in na Mali ka hijiko la u ye kuma ta u kumana an ye alhamdulilayi 2025 Mali ye baara minnu kɛ hijiko la u y'a bɛɛ ɲɛfɔ alhamdulilayi. O tɛmɛnen kɔfɛ transport hukumu kɔnɔna la ka bɔ Madina ka na Makan ka taa Mina ka taa Arafa Muzdalifa u y'a kuma bɛɛ fɔ nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi. Gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ u y'o gɛlɛyaw fɔ cogoya min na olu ka se ka solutionner. An balimaw ni ɲɔgɔn ye nasa ka dɔn k'a fɔ pɔyɛnba dɔ tun b'a kɔnɔ min nafa ka bon o de ye an bɛ taa Mina sigi min kɛ Mina Arafa Muzdalifa a k'a dɔn k'a fɔ Mali ka hijidenw u bɛ taa sigi yɔrɔ min na Mina Arafa Muzdalifa u y'o imagew bɔ k'o jaw bɔ k'o yira Mali ka délégation na u ka se k'a dɔn k'a fɔ n'an taara Mina an bɛ sigi yan ni Arafa an bɛ sigi yan ni Muzdalifa an bɛ si yan ni u y'o imagew bɔ an balimaw télévision ba in na ni k'a yira an ka délégation na Dr Abdul Fattah Sise a n'a ka jamaw.
ننقله من هنا إلى هنا يصير أمامه الإشراف والتنقل بينه شيء بسيط. هذا المركز رقم 3 هذا 6 في الوقت الحالي، وهذا مركز رقم 1 فوق التبة في الجبل. مركز رقم 1 حننقله في هذا المكان. Maslameu ni ñogoye bayin konna sa no ye malika delegation ani saudiya ñemogo ye alhamdulillah ñogoye tabulu ibadon ka fo akan kada ka degena mimbe anga delegation ani saudiya ñemogo ni ñogonce iba fo ko sinangu mawjudu malla iba fo ko sinangu ya debu ni ñogonce ambal maslameu tellement ngu degele no ube mali bunya mali fana mogo bu bunya alhamdulillah rabbil alamin umuman hajjena Ambalmau ni ye tamashe nyuman bay akado nga fo hiji ye fenye jien be de bena ngani bunya be malika tanto mali ni saudiya nyamogo delembe kasi niveau ma abe ma hakli sig hiji ko lambal maslameu alhamdulillah ami muassasa labi makka ani délégation malienne anana muassasa nyamogo rencontrer donc rencontre sigi kunye de ka hakilo fale bara de bihiji bara damnena geleya munu sorola o geleya nunu solution sorola munu na donc geleya munu ne olu be toujours en même temps wakati naton la bara min kan ka kɛ donc si famba bolanka alhamdulillah ñogoye bane sa ka do nga fo ñiningali anya taninga tengu muassasa saudiya ñemogo ayo ñininga ubeseka mune fayni ñogoye bayna hal nu kuma na rabukana o ya yigana ka fo fuli antani ubadi mali famauma mali ñemogo ma ubala ka wulika jomenke hijikola surtout délégué général Dr Abdul Fattah Sisi kuba fuka walmando aka timnanjala abe bara minke chuka mina hijika seka sabati kuba fula ka walmando. أنا حقيقة أشكر الدكتور عبد الفتاح والفريق المرافق في مكتب شؤون حجاج مالي على التعاون والتجاوب المستمر في كل الأعمال المطلوبة منهم، ونسأل الله عز وجل أن يكلل جهودنا جميعا بالنجاح وأن يجعلوا موسم خير وبركة ونجاحات وإنجازات جديدة بإذن الله. Alhamdulillah temenunko fisa uye kadouta buya masin kadoudo kadi malika delegation ma délégué général anaka jama agence privée munun tumeno uye kadouta kado symboligi ninga duma alhamdulillah rabbil alamin ku fo ku walimando ambalma islamou o kado mbenka fonu balaka adi jaja amunu meka filmeli ke na yakuna fodilawye jawma ngina enfana ko ni kado ko ina koy دكتور تعال جنب الإعلامي بالله شوي. Alhamdulillah amedu ke ya rabbi hasa hiji timoko nyuma alaka yiran inshallah alaka sigini malien be nyuma yi kata be nyuma so malien inshallah. Ibrahim Jawara assalamu alaikum. Aywa ni me dan sigi anga so madana kibaru ala ka be fo ka be wala mando me dugo ka ala ka juma time ko manda ni islam be la jere machine kenan la mo mala ka da mala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana taka akambe wati wore dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an
kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMS ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMS mun ka surun aw la.